Ala. Cɛ cɛ. Cɛ cɛ. Cɛ cɛ i ja sigi sa. I yɛrɛ k'i ja sigi sa cɛ. Cɛ cɛ k'i hakili sigi wa. I tɛ bɔ n kan. I t'i yɛrɛ tɛ bɔ n kan wa. Mun kɛra di? I fana ka bɔ n kan. An bɛ kɛlɛ dɛ. An bɛ kɛlɛ de. Jɔ. Ee. Manamana ko dabila. I fana ka manamana ko dabila kɛ. Bɔ ka ca cɛ. Cɛ cɛ ko dugukolo ka kan de sa dɛ. E de b'i meleke ne na. Tɛ bɔ tigɛ kan. Tɛ bɔ tigɛ kan. Mun kafiriden ye. E yɛrɛ de kafiriden quoi. Cɛ mɔgɔ bɛ ka na hɛrɛ kuma f'i ye i bɛ tila ka boli ka na don mɔgɔ la. Ne cɛkɔrɔba i fana k'i hakili sigi. An ka ɲɔgɔn ye ba in, an ka ɲɔgɔn ye. Cɛ ne tɛ cɛ ye. Mun kɛra? Ne fɔra n pereselen bɛ ka taa n ka kɔɲɔyɔrɔ la. Jatigiw bɛ ka n kɔnɔ i bɛna n bana. Jatigi faga yiri de bɛ ne bolo sa, n bɛna n'o de f'i ye. N bɛna le min f'i ye bilahi n'i sɔnna ne ta ma an ka fatanya banna. O don ye jumɛn ye? Voilà. I ka kɔɲɔyɔrɔ to e bɛna wari sɔrɔ yen ka tɛmɛ 5000 kan. Ee ayi dɛ. N ko ne jatigimuso n delila ka mun kɛ kuma f'i ye. Ɔ o de dɔgɔmuso ka kɔɲɔ bɛ yen ale de ye wele bila n ma. Ɔn bon o ye balimaya ko de ye i tɛ wari sɔrɔ o la sa i b'a dɔn min bɛ yen. Muso kura dɔ de nalen bɛ an ka sigida in na. Hali o don o la jelimuso min b'a fɔ ko an n'u an b'an disi bugɔ bugɔ ka bugɔ bugɔ. An n'u bigini fani. O muso in o muso in n yɛrɛ ɲɛ dɛ bilahi a ye 7 millions de compter ka d'a ma. E bɛ ka muso mun fɔ o muso in o bɛ sigida in na yan. N'a bɛ sigida in na yan ani cɛ dɔ fana bɛ yen nɔ o ko a tɔgɔ Marakaba an sɔrɔta ba. Ajiwan. Ɔhɔ an ye mobili kura d'o ma. N yɛrɛ ɲɛ. Karamɔgɔ Wɛnsɛn. Ko jeli sara e filɛ nin ni e sɔnna sisan n'an taara yen dɔ dɔrɔn bilahi ni e kulela la dɔrɔn ne b'a dɔn a bɛ fɛn d'a ma n bɛ kɛ fɛn ye sa. E n ka karamɔgɔ Wɛnsɛn n'a fɔra nin ɲɔgɔnna jatigi ɲɛnamaba bɛ sigida in na. E b'a dɔn ne ye jeli min ye n bɛ se n ka baara la. E i tɛ n wele n ka taga i ka n'o ɲɛ yira ɲɔgɔn na. N ko ni dugu bɛ yala min ye. An bɛ taa fan jumɛn yan wa yan. Ayi sara ye yan. Ayi an ka. An k'a kɛ yen. An k'a kɛ yen. Ayiwa. Karamɔgɔ Wɛnsɛn n kɔrɔ de. Sara. Ni wari sɔrɔla la an b'a dilan cogo di? N'an taara i jatigimuso in fɛ yen sisan i komi ne de bɛna taa jeliya kɛ ɔ n'a wari sɔrɔla sisan ne ta bɛ k'a la joli? Sara i yɛrɛ ka nin kuma in diyara n ye bari ɲɔni an ka taa an ka ɲɔgɔn faamu ko la ni wari sɔrɔla la e bɛna taa jeliya kɛ ne tɛ sababu ɲuman ye an b'a tilan kɛ. Ne bɛ se ka taa kule mɔgɔ la cogo di? Ka n kan fili mɔgɔ la ten ko mun bɛ sɔrɔ an k'a dilan ten. Ne bɛ dɔ de d'i ma. O tuma ne t'e laminɛ wa? Ni e ko soli o ne t'a fɔ naamu wa? Ɔ an ka taa. Bon sara n'o de an ka kaɲi. Ne fana ye n ka kɔɲɔyɔrɔ taga de bila dɛ. E bɛna min sɔrɔ e tɛn'o sɔrɔ yen sa. A ka ɲi sa an ka taa. An ka taa wa? An bɛ bila la. An ka taa dɔɔni kɛ. Karamɔgɔ bɛ kɛ. Ça va. E ko ka kɛ i yɛrɛ b'a dɔn surɔ ne ma da joona n bɛ fɛ ka n reposer kana to diɲɛlatigɛ jɔn foyi de ka don so in kɔnɔ yan nɔ ne mɔgɔ min ko k'a mago bɛ n na k'a tigi ka sini makɔnɔ i y'a mɛn wa? Patron n y'a faamu ne mɔgɔ min nana n b'a fɔ k'i dalen don. Ok. I ɲɛ b'a la yan. Yen don wa? Aw bɛ taa min? A kɛra cogo di? I b'a dɔn i delila ka hasidi in ɲɛ la. Ne ɲɛ bɛ nin na cogo min bɔlen don hasidi kɔgɔlen fɛ. Nin ka jugu ni hasidi. Faama kɛrɛfɛmɔgɔ bɛɛ donna da la fo ni cɛ. I b'a dɔn moto min b'a bolo moto min bɛ pédale. Ee ayi nin tɛ barikaden o. Ka taa sɔrɔ an bɛ ka na jatigimuso min nɔfɛ o bɛ ka miliyɔn di mɔgɔw ma diɲɛ don o don mobili. Karamɔgɔ Wɛnsɛn an ka don an ka an ka don. Ayi bɔ tɛ a ma kɛ cogo. Karamɔgɔ hey ne la ne la. Ayi ne la wa Magana tuguni ni Magana ni ma jɛ k'a fɔ tɛ Magana. E sɔn ka kɛnɛ. Magana ka filɛ fali b'i la. Karamɔgɔ Wɛnsɛn kile ko tɛ sa. Ba taara den n'a yɛrɛ ye ko pate. Magana. Anw ne tɛ koyi. Anw nana jatigimuso de nɔfɛ sinon anw ne tɛ koyi. An ne tɛ. Patron de y'a fɔ ne ye ko a bɛna taa reposer ko mɔgɔ si kana n'a déranger. Patron y'a. E sa y'o fɔ an ye. A y'o fɔ an ye. O yɛrɛ tɛ o a ye maa minnu fɛ yen est ce que anw b'o la wa e m'an lajɛ ka ɲɛ. E b'an dɔn. Ne bila kun ye garde de ye a tɛna ne ka baara tiɲɛ koyi. Awɔ baasi tɛ n bɛ bɔ a ɲɛ ma. I ye cɛ ye ka A kɛra cogo di? Sɛbɛ la dɛ, an k'a ko kelen hakili sigi. Sare. N'a ko fanga. Barikaden. N'a ko fanga. E ka sabali sa. Ayi ayi non. Ala. Sare n'a ko fanga an k'a kɛ fanga ye. Non n'a ko fanga an k'a kɛ fanga ye. Ayi ayi. I hakili sigi. An k'a kɛ fanga ye. Fanga de man di. Est-ce que aw ka kɛnɛ? Hey, ne ye dugu bɛɛ mun de f'e ɲɛna kuma kɛ? I y'a fɔ k'i bɛ t'i da ko mɔgɔ si kana n'i déranger. Ah, ninnu ye jɔn ye? Ko koyi ani bayi. Jeli Sare ni karamɔgɔ Wɛsɛ nana. Jaati. Patron ni nana fɛ ninnu tɛ maa. Barikaden, an ye dugu misɛnnin caman yaala ni ka se Bamakɔ. Tiɲɛ don, tiɲɛ don. Ko n'a fɔra musow ka bɔ, musɔrɔtigi caman bɛ bɔ. Bilahi karamɔgɔ Wɛsɛ, o bɛɛ tɛ muso ye. O t'o ye, o t'o ye. Kula la dɛ Sare. Artisiw sɔnbaga. Babiliba. Awɔ. Kɔnɔ terentan. Aw nana. An y'i komɛ cogo min, an b'a fɛ i ka ko k'an ye. An ka taa lakala an ka dugumɔw. An b'o fɔ dɛrɛ. Di Sare. Ne ye min f'e ye. Artisi min bɛ yen nɔ ko an n'u bigini fari ninnu. N ko o jatigi muso don. Artisi dɔ bɛ yen. A b'a fɔ ko Marakaba. N ko o jatigi muso don. Muso min don kula la dɛ. Karamɔgɔ Wɛsɛ. Nin y'an ka fantanya de bannen ye. Ko n'i ye musow ta k'a lajɛ. Bi bi in na diɲɛ kɔnɔ, muso nafigi cayara, muso jahili cayara, muso kalabanci cayara. Wa bi bi in na muso bɛɛ ye fila fila ye. Barisa muso bɛ yen, musɔrɔ bɛ yen, npogotiginin bɛ yen, bawuna bɛ yen, sakɔrɔ bɛ yen, bɔwala bɛ yen. I tɛna kɛ tubabu ye, i tɛna kɛ farafin ye, olu bɛ yen. Sare, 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 Sare. Mama ya ho, jali bɛna jalitigi la. Mama, ah, ɔhɔ, barikaden. A f'i ka gardien ye a k'a hakili sigi. Sa an n'ale tɛ sa. Aw ni ale tɛ. Fa de b'an n'an bɛ kule ale la. Fantan bɛ kule fantan ni dangati kɔ. Karamɔgɔ Wɛsɛ. A ka hakili sigi sa. Sisan an k'an nakun ɲɛnabɔ. Awɔ. Walayi an nana dɛ, fantan de b'anw na. N'an ye mɔnɛsi puruman sɔrɔ sisan, o bɛ caman jigin. Sabali sa. Cɛw tun bɛ ne ka baara kɛ koyi. Patron de y'a fɔ ne ye ko mɔgɔ ti don ka taa ka sunɔgɔ déranger. Ɔ o tuma anw ni patron yɛrɛ ma ɲɔgɔn, an tɛ se ka gɛrɛ a la. Patron ni. U to yen sa, u to yen. Patron a f'a ka bɔ an n'i cɛ sa. A f'a ka bɔ an n'i cɛ. A b'a jɔ, a b'a kuma de fɔ yan. N terikɛ e tɛ hasiriden ye. Patron bi i ta mun b'o la bilen. I bɛ yan ka lafugarida tɛ zon ye koyi. Karamɔgɔ Wɛsɛ, nin to yen sa, kɛlɛ ko tɛ. Ɔ ne ba. Awɔ. Anw y'i tɔgɔ mɛn. Anw bɔra fo Mopti. Mopti. A kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen. Togoda nin. Ɔhɔ, fo Mopti togoda nin na. Awɔ. Ɔ a fɔra k'i bɛ ka fɛn di mɔgɔw ma. Awɔ awɔ. K'i ye fɛn ta k'a di artiste caman ma. Cɛ nin yɛrɛ ye artiste de ye. A ka manager de ye ne ye. Ɔhɔ, n ka manager de don. Awɔ, an nana i k'an dɛmɛ. Ɔhɔ, an bɛ fɛ i k'an dɛmɛ. Awɔ. An mago bɛ dɛmɛba la. Wayi wayi. Ɔhɔ, an b'a dɔn i b'o kɛ. A b'o kɛ. Hɔrɔnw bɛ yen, i b'o kɛ. Karamɔgɔ Wɛsɛ. Ko n'i ye musow feere daga kelen na, mun de bɛ dɔ ba? Belebele b'o kɛ. Walahi. A b'o kɛ. Karamɔgɔ Wɛsɛ, a b'a la k'a miiri. Awɔ, a k'a miiri. Ko miiri de ye ɲɔ kɛ kunna ye. O y'o ko ye. Ko hɔrɔnmuso ɲɛnen. K'a ka miiri a ka ko k'an ye. An ka taa lakali. Ko ci kɔni. Nka ne bɛ fɛn kelen de f'i ye. I bɛ ko o ko la. I bɛ fɛ ka avancer. I bɛ ɲɛmɔgɔdenw bɔ i ka baara la. E b'o bɔ a la dɛ. I b'a dɔn artiste den dɔw bɛ yen, n'olu jɔr'i ka da la, i bɛ segin tigɛ fɛ. I b'a dɔn ɲɛngoya yɛrɛ, maa o maa kɛra ɲɛngo ye, i bɛ taa sɔrɔ i haramu, i bɛ to ka haramu k'i furuba den ye. Walahi. I b'a ye dɔw furu bɛ bɔ. Wa n'i ye ɲɛngo ye karamɔgɔ Wɛsɛ, fili tɛ ɲɛngo la o. Fili t'a la dɛ. I b'a sɔrɔ ɲɛngo kɔnɔ ka bon, a daburunin ka jan. Wa a bɔra ka bon. Barikaden, an b'a dɔn e tɛ ɲɛngo ye, i tɛ hasidi ye. Walayi t'o ye. Wari d'a ma an ka taa. Awɔ, an ka taa langale. A jɔ. Ayi, Ayi patron ni. o to ma, o to ma. Ne y'aw faamuya. Aw ma bɔ fɔ Mopti. Walayi walayi, an sɛgɛnna, an ma ji min, an ma dumuni kɛ, hali an ma mɔnɛsi. Ɔhɔ, hali n'a ye buru ni mɔnɛsi dɔ sɔrɔ, an b'a dɔn o caman bɛ yan. O ka d'an ye, o ka d'an ye. O tɛ baasi ye. Awɔ awɔ. Mais aw nacogo de ma bɛn dɔɔni. A dun ka bɛn dɛ. Awɔ. Barisa ne yɛrɛ kun kan ka taga banki la. Mais embouteillage cayara, n sɛgɛnnen don. Walayi walayi, a bɛ faamu. Mais a mana kɛ cogo o cogo, dɔɔni bɛ sɔrɔ n bolo, n b'o d'aw ma. Komi aw yɛrɛ ko k'aw bɔra fo Mopti, n b'o d'aw ma. O d'a ma. O bɛ hali passer. A ka dɔgɔ de bɛ cɛ tiɲɛ koyi. An b'o kɛ dɛ. An b'o fɛ, hali n'an ye 40 000 sɔrɔ nin bolo sa dɛ. An ka voyage ma kɛ dangadenya ye. Aw bɛ fɛ ne ka baara de kɛ. Sare nin to yen sa. Nin to yen an ka. Hali n'a ka wari ɲini na kɔrɔmatigɛli la. Sare nin to yen an ka. Ni patron nana ni wari ye. Cɛ kamalen an to yen sa an ka kuma. I b'a dɔn ne ye 40 000 sɔrɔ sisan. E ka 15 000 ta. Ne ka 25 000 ta. O bɛɛ ka ɲi. Ayi. Ayi o ka ɲi koyi. O ma dangadenya de don n ko ne de kulela la. N ko muso in tɛ wari tɔgɔma di. Ayi sisan ko bɛ cogo min i komi ne de kumana e bɛna fɔ jeli paranti de. Ayi dɛ. An bɛ min kɛ ni 40 000 dira i bɛ se ka 10 000 ta wari tɔ an b'o di ne ma. Ayi Sara n'o don an k'a fɔ muso kan. Ne de kɛra sababu ɲuman ye. Ɔ ne fana man ka kɔɲɔyɔrɔ taga de bila wa. Ayi ne ka kɔɲɔyɔrɔ. Barikaden kunkan bɔra. A bɔra. Nagafaden. A bɔra. Karamɔgɔ bɛ se ko daga mana bonya cogo o cogo datugulan bɛ sɔrɔ a la. O bɛ sɔrɔ o la. Datugulan ma sɔrɔ hɔrɔnmuso min ka daga la. Barikaden bi an jɔr'i tɔgɔ la. Walahi. Karamɔgɔ bɛ se ko n'i ko mɔgɔw ka bɔ i b'a ye maa caman de bɛ yen olu bɛ munumunu u bɛ n'u jɔ k'olu ye mɔgɔ ye n'i y'u sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ni n'u ye tile 2 kɛ. Mɔgɔ bɛ yen koyi. Wa mɔgɔ foroko bɛ yen. Wa kalabanci bɛ yen. Wa kalabanci den. Sara dɛ. E ka dɔnkili dɔ da nin na sa. Ko mama ya ho jali mina jali tigi la. Mama ya jali kolon bɛ jali ya tiya. Mama ya ho finɛ minɛ finɛ kolon na. Mama ya finɛ kolon bɛ finɛ ya tiya. Mama ya ho ne ma lawuli ni ma. Mali jali ka sara lɔn taga ma lawuli ni ma. Ne ma taa kanu bɛ so. Mama ya ho. Wari ka di. E tɛ. Karamɔgɔ bɛ se a bɛna wari di. Wari. Ɔ ko ni wari bɛ di. An b'a fɛ gardien e ka sabali sa i ka t'i sigi place la. Ɔ bɛɛ n'i place de don hakɛ to. An bɛ maa furuba sigiyɔrɔ dɔn. Furuba sigiyɔrɔ ye bureau kɔnɔna ani sɛji sanfɛla ye. Ni maa furuba o yɔrɔ fila de. I laban i bɛ sɛji don da la. I bɛ sɛji don da la. Sisan ni ne sɔrɔla so kɔnɔ a kana jɔ a la dɛ walayi n ma se ka taga bangi de la a bɛ nin minɛ a bɛ siɲɛ wɛrɛ aw bɛ na a mɛn. Jɔn de bɛ wari nɔfɛ. Ayi n'i ko k'i ti dɔ ka ɲɔ ɲɛlen fɛ n'i ka ɲɔ kari la a bɛɛ bannen koyi. A f'u ye wa sini aw bɛ hakɛ to yan mɛ n kunkolo yɛrɛ de su. N'i ko k'i bɛ dɔ ka ɲɔ kari n'i yɛrɛ ka ɲɔ ma falen bilen o t'a bɛɛ bannen sa. Sare, kɛlɛlikɛla maloya dɛ. An bɛ nin ko kɛ cogo di sisan? An b'a ko kɛ cogo min kana n'o fɔ dɛ. Ne ye n ka kɔɲɔyɔrɔ la taga de bila ka na o. Ayi Sare, ne fana kun kan ka taa dɔ den tɔgɔ da misiri la n ko ne y'o to yen nata de kama ka na yan. Sisan hali n'o kun kɛra ne kun bɛ sɔn ka dɔ sɔrɔ. An bɛ mun kɛ sisan i komi e ye hɔrɔn ye ne ye jeli ye 170 i b'o to ne bolo de sa. Ayi Sare dɛ ni an ye cɛ ye n'an bɛ miiri an man ka nin wari in minɛ yɛrɛ. Nka karamɔgɔ bɛ se jeli mana hɔrɔn mana kɛ cogo o cogo ni jeli t'i la o y'i kelen ye hɔrɔn lankolon ye dɛ. Ayi mais Sare ne tɛ jeli ye koyi ne ye hɔrɔn de ye. E bɛ ka ɲinɛ min kɔ ko dɔ de kɛla min y'an bɛɛ dusu kasi sisan ne yɛrɛ ko n ko muso min o muso yɛrɛ tɛ nin ye yɛrɛ. Ne walayi ne ye muso in ka baarakɛla de ye. Ne bɛ ka muso min f'i ye o ka baarakɛla de ye nin ye sa o bɔlen dɔrɔn de don. Karamɔgɔ bɛ se a ka baarakɛla don o a ka baarakɛla tɛ o ne tɛ nin nɔfɛ nin ko sugu la bilen. Aa baasi tɛ an ka taa manɛsi nin bolo san. Sisan 70. 70 wa sara n'o don n ka 100. Ayi taa yan fɛ ne yɛrɛ bɛ taa yan fɛ e ka taa yan bilayi taa. E kunna de ka go bilayi ni ne kelen kun nana ne kun bɛ dɔ sɔrɔ ka bila n kun e kunna de ka go i kunna ka go de. Bilayi o de la i tɛ don da la o jeli bɛɛ bɛ moto sanfɛ fo e i ma ye i bɛ tagama sen na e tɛ kɛ fɛn tantɔn walayi kafiri.